bamanan ka ko ma nɔgɔn dɛ bɛnkɛ cɛ mɔgɔra de tika ko la sɔgɔnɛ bɛnkɛ Bamakɔ ni Kati wayi ko bɛ cogo di bɛnkɛ an bɛ Ala tanu ayiwa bi dugu jɛka ye jumɛn ye tuguni aw bolo parce que aw don o don fɔ ka ɲininka aw bɛ wuli cogo min na aw ka ɲininka o la quoi parce que don o don aw bɛ farikura de da bɛnkɛ mandoro tana ayiwa o fana ye belebele ye an bɛ Ala fo gasi fana tana ayiwa Ala an dɛmɛ an sera hɛrɛ la ayiwa an b'o dugawu kelen kɛ san fasiri laban fana don sɔgɔmada fɛ awɔ sɛbɛnni caman kɛra maa caman ye hakilina caman di san kuru mana kɛ baara mun na n'o kuncɛ waati sera an bɛ Ala de deli Ala k'o ɲɔgɔnna caman yira an na minnu fana bɛ an lamɛn an bɛ dugawu kɛ ale k'olu fana mɛn an lamɛnli la an fana bolo bɛ baara mun na ni solika wuli b'a la a baara in degun tan tɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ye ɲinantan ye an sera k'o ta cogo min na san wɛrɛ ta Ala k'o ta fanga d'a ma ka caman bɔ a degun na amina ka hɛrɛw cɛya ka masibaw bɛɛ lajɛlen dɔgɔya amina jamana in ɲɛ dɔ de kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o don an bɛ dugawu kɛ Ala k'o dugawu jaabi an mago bɛ dugawu de la Ala ka na ni basigi ye ami Ala ka minnu fari jangarulen don Ala ka nɔgɔyaw kɛ ami Ala ka dɔ bɔ gɛlɛyaw la Ala ka dayirimɛw nɔgɔya ami dayirimɛ ko in de ka gɛlɛya ko la Ala ka jamana kolo suma ami minnu yɛrɛ dun ta yana fɛn dɛ dun an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hinɛw la Ala ka yafu ma Ala ka yafu ma Ala ka badabada dalen nɔgɔyaw ye ayiwa n'an yɛrɛ bɛ se yen don min na n'o y'a sɔrɔ an y'u ye bolo min kan an b'a ɲini Ala fɛ an k'o sɔrɔ bolo ɲuman kan o ka sɔrɔ an fana n'an fana bɛ bolo min kan n'a bolo n'a tɛ dabamasa n'a t'a diya sira ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ an bila sira ɲuman kan n'an bɛ taa don min na o ka sɔrɔ ani dabamasa bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ wa fulaw de an bɛ tasibila kɛnɛ min ka ɲɛsin duwa danbele ma a n'o ka kan an baarakɛ ɲɔgɔn don an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fiɲɛsira ninnu fɛ ale yɛrɛ de kama an bɛ deli ka spécial 31 mun kɛ nɛgɛ kan 18 an y'a ɲinata bɔ a ma o ka kɛ tasibila ma ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka somɔgɔw kɔ suma k'u dusu suma Ala ka den minnu tora a kɔ yan Ala k'u barika a kɔnɔ si min Ala ka d'u ma Ala k'o si di denw ma Ala kana baasi foyi k'u la Ala k'u kɛ maa kɛnɛmanw ye k'u kɛ maa sɛbɛw fana ye yaasa duwa tun bɛ sira min kan ni o ye an bɛɛ jigi fa Ala ka u tɛmɛ duwa daminɛ la masa minnu ni furumuso min fana bɛ yen an bɛ duwawu kɛ Ala k'u dusu suma ni fatuli sugu a ka gɛlɛya surtout denmisɛnnin na a ka gɛlɛya a ma nɔgɔn a ye duba fɛnɛ kun ye an bɛ se k'a fɔ sama senba kun don arajo baara la i b'a ye duba ye baara kɛ domaine fɛn fɛn kɔnɔ aw ma da ɲɔgɔn na ka taa fɛ aw tɛ tigɛ ɲɔgɔn na an bɛ se k'o fɔ bi o de kama n y'o fɔ n ko a ye jigi fa baara in na n'i ye duga ta duga an bɛ se k'a fɔ arajo baara la duga kun ye fɛn bɛɛ di n'a a ye balontan reportage daminɛ i b'a fɔ k'a b'o de dɔn o tun bɛ n kabakoya la dɛ n'a ye nana ni bamanankan yɛrɛ journali n'a y'o ta i b'a fɔ non k'a bɛ so de fɛnɛ la ka tɛmɛ n'a ye animation yɛrɛ minɛ i b'a fɔ k'a bɛ o de dɔn n'i y'a ye a bɛ k'a ka reportage fɛnɛ kɛ en français journal la i b'a fɔ k'a b'o de dɔn olu fɛn sugu ninnu Ala t'o kɛ bɛɛ ye ni Ala y'o kɛ maa minnu ye i b'a dɔn k'a fɔ k'a ka jɔn kunnandiw y'olu ye o de kama ko a bɛ mankan jigi fa a y'an jigi fa an n'a ye waati fɛn fɛn kɛ an y'a ye ɲumanya sira de kan u bɛ mɔgɔ jigi fa ɲɛnamaya so la an bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ ka tasibila ka ɲɛsin a ma Ala ka mɔgɔw b'a fɔ siɲɛ caman ko Ala tɛ fɔ Ala k'an kisi saya ma nka saya dɔw bɛ yen Ala k'an kisi olu ma fulaw de ye denmisɛnnin saya de Ala k'an kisi ninnu ma n cɛ man ɲi fewu Ala ko don an ma doni ta nka an bɛ dugawu fana kɛ k'an ŋaniya siri ko Ala k'an kisi ni saya so ayiwa bamanan an b'o de kɔnɔ an bɛ taa journal kɔnɔ
ka journal kibaruyaw di maaw kulo kan a mana kɛ kumaba minnu ye yanni 11h30 cɛ an bɛ se k'o da jama kulo kan o tɛ wa o don a tuma ma daminɛ ni jumɛn ye histoire tɛ wa ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Kɔdiwari kɛlɛcɛ 46 minnu ni olu minɛna kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen k'u ka kirikou daminɛna kunungo o ko kumaw bɛ taa ɲɛ bi juma in na cour d'appel la Bamakɔ yan nɔ o ko Brésil jamana ɲamakura Lula ko ale ka jamana ɲamaya baaraw daminɛ hukumu kɔnɔna na ko Dr Sukali Kokala Mayiga marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔ ale bɛna taa Asimi jɔyɔrɔ fa ko kɛnɛ kan ka sɛmɛntiya ko ŋanaw ka kɛnɛ senandolaci sira kan ko Real de Bamako ale kɔni ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta histoire y'o de sɛbɛn sɔgɔmada in na histoire y'o sɛbɛn ka kumaba kumala histoire de Bamako ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maître Kasimu Tapo kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale dusuma kasara kosɛbɛ k'a tɔɔrɔla ka sababu kɛ jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ni marabagajɛkulu b'a la ka ye jagoya ko minnu kɛ ka ɲɛsin cour suprême baarakɛla dɔw ka si hakɛ dɔ farali la o ma o ko hali k'a sɔrɔ cour constitutionnelle ye sariya in lasegin k'a fɔ ko a man ɲi o k'u y'a jagoya kɛ o ko kɔni dusuma kasa ko ye u kana Kasimu la dusuma kasa dɛ u ka Kasimu u kana na dusuma kasa maître Kasimu Tapo fɔ ale ka dimi man ɲi ko Buguni u ye siniwa dɔw minɛ ka sababu kɛ k'u b'a la ka sanu bɔ cogo jugu la ko sariya a taara ka kɛ sariya kɔnɔ o ko bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔw bila sera ka kɛw la o sefa wari 200,000 jate ko bɛna sara ko tɔnkɔrɔ o kɔfɛ an Songo min bɛ tali kɛ AGS n'o ye jatigɛ wale kulu dɔ ye ko ni Mali finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na yɔrɔ min bɛ wele ko Bura commune kɔnɔ fulaw de ye san laban in fana kɔnɔ ko maa caman kɔni ni kɛnɛ karabara sigidalamɔgɔw b'a la finitigiw b'a la ko jateminɛ n'a ka jamana kɔrɔnfɛla na kosɛbɛ ala ka jisuma k'a fura ye n'an bɔra an bɛ taa jumɛn kɔnɔ indépendant olu kɛmɛ ka kɔfilɛ kɛ ka ɲɛsin sanba 2022 baara minnu kɛra mun ɲana mun ma ɲɛ u kɛmɛ ka kɔfilɛba kɛ ka ɲɛsin a ma bɛn ani lakana sabatili sira kan politique ko jɛɲɔgɔnya baaraw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko ani fo ka taa se sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ u kɛmɛ k'u nɛ don a kunbaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ko Kɔdiwari kɛlɛcɛ 46 ye jalaki min bɛ du kan k'u ye a jira k'a fɔ ko u sɔn tɛ o jalaki ninnu ye nka ko kuma bɛ taa ɲɛ bi min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni sariya ko ɲɛmɔgɔw k'u b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ o sabula ko sariya jira k'a fɔ ko fɛn tɛna se ka fara cour suprême baarakɛla dɔw sara kan si hakɛ kan nka ko marabagajɛkulu ye a jagoya kɛ o k'u b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ fulaw de ye aujourd'hui olu kɛmɛ ka bɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ u bɛ min wele ko numéro spécial ka ɲɛsin sanba 2022 maaba minnu bɛ yen nɔ ni olu tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ n'u tɔgɔ fara ka caya u kɛmɛ ka maa 50 jate suganti o siratigɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko kolonɛl Asimi Goyita i n'a fɔ mɔgɔw bɛ se ka sigi n'a ye cogo min na ale ja b'a la ka fara Sukali Kokala Mayiga kan Maliki Jaw Sadio Kamara an ɲɛ bɛ kolonɛl Ablaye Mayiga fana na ka fara ministre caman b'a la i n'a fɔ ko Ablaye Diop sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ ministre sɔrɔko ministre n'o ye Alfuseni Sanu ye ani fo ta se sariyako ministre ma maaba caman wɛrɛw yɛrɛ fana b'a la politique ko sira kan ne t'a la non e t'a la n terikɛ est-ce que ne ta tɛ ɲinɛ ye i bɛ sɔrɔ o ɲinɛna de ayiwa a banna alhamdulillah n'u ɲinɛna ka ɲi o ɲinɛna de awɔ an bɛ t'o kɔnɔ wa an bɛ taa n'o tɛ tɔgɔ kun kan ka ye ayiwa kun kan ka y'a la dɛ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ an ka ne ta bila fili min kɔnɔ bamanan ABS filila ABS filila ayiwa a k'a jateminɛ nin ye jumɛn ye bolo tuguni ni ye le débat ye le débat ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko
jamana sanfɛla kɔnɔna ko u t'a la ka ɲɔgɔn faamu fewu sariya min kɛra sababu ye ka dɔ fara cour constitutionnelle baarakɛla dɔw si hakɛ kan ko ɲɔgɔn faamuya t'a la ka kɛ fewu ani Kɔrɔwari kɛlɛcɛ minnu minɛna ni jamana marabagaw ko mercenaires don nka ni Kɔrɔwarikaw ko mercenaires tɛ ko a ko kɔni bi sɔn ka ɲɛnabɔ bi min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kalata ko sira kan ko politiki ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko kalataw ka kɛ kɛ waati la ko jamana ɲɛmɔgɔ ye waati min fɔ k'u jija o waati ka se ka bɔ a sira fɛ o kɔfɛ sa ko Banbanciw kɔni b'a la k'u ka sariya boli maaw kan tesi yɔrɔ ninnu na jamana kɔnɔfɛla na ko ye mara ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ɲini k'a fɔ dɛmɛ ka don u ma teliya la i b'a ye fana k'a fɔ ko Bamako ko 2005 kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko maa dɔw minnu ye Alahu Akibaru fɔ ko olu kɔni bɛna ka don kaso la ka sababu kɛ o ye Docteur Dawu Umu Jakite ko ale kɔni ye médaille sɔrɔ ka sababu kɛ a ka cɛsiriw ye ka ɲɛsin kɛnɛya sabatili ma le débat fana kɛlen don k'i nɛ don dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Fuladen ni Ala sɔnna nɛgɛ ɲɛ 11 bɛna sa an fɛ yan ni miniti 30 ye André na k'i kɛnɛ kan k'i nɛ don a ko ni ɲɔgɔn cɛ ka a fɛsɛfɛsɛ maaw ye ni Ala sɔnna ma o tɛ yan n bɛ mun dani kan bon an bɛ sankura foli kɛ dɔrɔn Fuladen k'a fɔ ko sankura min b'ala ka nale Ala k'a kɛ hɛrɛ san ye amin Ala k'a kɛ basigi san ye amin Ala k'a kɛ kɛnɛya san ye ani yiriwa san Ala ka an bɛɛ kelen ma n'o ye jamana ye Ala ka an kan bɛɛ gɛlɛya bɛ denbaya minnu kɔnɔ n'u b'a la k'an lamɛn Ala ka gɛlɛyaw ban Ala k'a to dudenw ka bɛn Ala k'a to sigidaw kɔnɔ bɛn ka na an ni an lamɛnbaaw yɛrɛ fana an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ sabula kuma an sigi kun ye olu de ye ko fɛn bɛɛ b'a a den wolo nka kuma b'a ba wolo o ye tiɲɛ ye ne fili yɛrɛ kuma la u k'a dɔn ko filiw don a kɛ kun de ye k'olu kunnafoli den min ta b'a bolo a banna alhamdulillah u k'a jateminɛ o kɔnɔ u ka yafa an ma ni Ala sɔnna an yɛrɛ fana yafar'u ma an yafara fɛn caman kɛra san kɔnɔ an k'a bɛɛ bila fili minɛn kɔnɔ an k'a bɛɛ bila yafa minɛn kɔnɔ minnu yɛrɛ fana ye ɲumanbaw ye an ka essayer k'olu sinsin ni Ala sɔnna Ala ka jɛɲɔgɔnw sinsin Ala ka denbayaw ta fɔ kan d'an ma fulaw dɔw tɛ o don o tuma an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ ni Ala sɔnna san wɛrɛ sa kɛ san wɛrɛ an k'a kɛ yen Tarawele Jalo